La ka fɔ faso dɔ kɛnɛ ma côté parti côté association côté an ko faso Mali ye fɛn ba de kanw ye an fana k'an yɛrɛ ɲininka an kan ka mun kɛ an faso Mali an kana sigi k'an bolo fila da sen kan k'an faso cɛ dɔ lajɛ maa damadɔni fɛ jamana y'an y'o de fɔ n ko maa si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na kɛ anw sago ye an de bɛ se ka Mali kɛ an sago Ala ka Mali kɛ malidenw sago ye k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔ bi ye juma ye bi an ka kutuba dɔ ye nun tɔgɔ ale bɛ kuma so kɔnɔ yan ka ban an bɛna an da don fɛn min na o de ye kuma ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala fɛ Ala ka fɛn bɔ an da min bɛ jamana in jɔ Ala kana fɛn bɔ an da min bɛ jamana in ci Ala kana an dafara kuma Ala kana o don an da k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jumaw caya Ala ka juma caman yira an bɛɛ lajɛlen na ka ɲini an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka jamana Ala k'a basigi an b'a ɲini aw fɛ ale ka an bilasira yanni an bɛ na Nuntugu bisimila ka don kutuba kɔnɔ sɔn wɛrɛ Jamana ye, afaso ye, kabilaro, sigidala, para yorola, an kana layidu kumaw lamɛn dɔ kɛra layidu kumaw lamɛn lati an kana an diya ɲɛmɔgɔw fana sugandi bɛɛ diya ɲɛmɔgɔ tɛ danaya ye o kɔnɔ an ka maaw lajɛ cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'an y'u bila u jɔyɔrɔ la ko ni jɔyɔrɔ min ka kan an ka kɔlɔlɔ caman bɛ bɔ a kɔnɔ n'o tɔgɔ i ni sɔgɔma presque k'i fo k'i barika da tuma wɛrɛ n se de ye an bɛ Ala barika da Ala subhanahu wa taala barika da n'an ye se bɛ ale de ye kosɛbɛ se t'i ye ni an y'a fo k'a barika da maa o maa kɛra k'anw bɔ sababu ye k'olu fo ka dugawu ɲini o fɛ kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa o maa b'an lamɛn kabila kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ ko juma sera cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka perese ka radio bila la k'a fɔ ko an bɛna kutuba lamɛn an ka foli b'o ye n'an y'o fɔ ko don kiramantɔ la an bɛ foli daminɛ directeur na Kadebaya ko fɔ bari n'an y'o fɔ an balimamuso fila Yasin ani Kayatu ko fɔ ko barika da n'an y'o fɔ ko barika da an bɛ technicien fo la tila e yɛrɛ fo ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ alhamdulillah ka dugawu k'i ye n'an ye dugawu kɛ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fu la Ala ka fanta la Ala ka fanta la ka fo ka barika da ni dugawu la sera an ka dɔnko bɛɛ lajɛlen an ka musokɔrɔba n'an ka cɛkɔrɔbaw min bɛɛ b'an lamɛn a ka ɲɛ an ka foli b'a ye sɔgɔma in na ni foli kɛra an ka dɔnko an ka serifu ye n'o bɛ buguba kɔnɔ k'a fɔ k'a barika da ka hayidaraw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bi jamana in kɔnɔna na bonyanba b'u kan Ala ka hali k'o sutura ka ɲɔgɔn k'a d'u ma donc n'an bɔra o kɔnɔna na maa o maa b'an lamɛn ni jumadonba in na ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka sababu ɲuman d'an ma maa min taara silamɛw min bɛɛ taara k'an da nin waati in kɔnɔna na ka dugawu k'o ye ka daminɛ Amadu Tumani Ture la ka se Musa Tarawele ma ka se Modibo ma ka se Sumayila Sise ma ka dugawu k'o ye ka taa Ala ka ye fisaya n'o ma ye o min bɛɛ b'a lamɛn Aziz ka foli k'a ye ka dɔnku bari a kɔrɔmuso n'o ye Amina ye Amina kɔrɔmusoba ye ka foli k'a ye maa o maa b'a lamɛn n'an b'o tɔgɔ fɔ fɔlɔ an b'o bɛɛ fɔ USR cɛ ani muso ni min bɛɛ b'a lamɛn k'o fɔ k'a fɔ aw ye aw ni sɔgɔma ayiwa n'o tɔgɔ n'an y'olu fɔ Badiri Bajala na ne yɛrɛ fa tɔgɔ ma a ye dugawu k'an ye kosɛbɛ an fana bɛ dugawu kɛ juma o juma Badiri Bajala sabanan Ala ka dugawu bɛɛ jaabi Ala ka an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na jamana in kanu de b'an bɛɛ lajɛlen na Ala ka jamana in Ala ka basigi n'a ye Badiri fɔ Bajala na a dun cogo bi an bɛna an da don an bɛna masala minnu kɛ bi sɔgɔmada in na baro sen 3 fo baro sen 4 kɛrɛnkɛrɛnnama daminɛ ni lakanabaliya i n'a fɔ an b'o kɛ ko dada la kɔrɔnin na lakanabaliya a ɲɔgɔn yɛlɛ min bɛ an fɛ yan o kɔni n'o bɔra yen an bɛna an da don irisi jamana k'olu ka maa dɔw bɛna anw fɛ yan ko n'o ye u ko mercenaires n'u b'a ma ko wanyɛri an bɛna k'olu bɛna yan n'o to bɛna hakilina don o kan n'o bɔra yen sa Amnesty min ni u y'a kɛ ni CNT mɔgɔw y'a kɛ an ka coup d'état min kɛra le 18 ani min kɛra kɔsa in na
ko ila ka fo ko amnesty wala ko yafa ba kuma ina fo yafa kera sanugo matugo mina balugo yafa kera balugo matugo mina yafa be kan no fana matentu wala bu shirika no bora sa no so kana anda do femme de ni ka kilna di assise ni ka assise de refondation ni ma chama ko ni ba don ka fo akile ma ale de kilimbe fengere bi assise ani organique des élections au fana olu de kilimbe femba bi no to bina dan la nala ka je ni watima ta tegama to bana la kana baliya a nyonya ni mi biya do ko ko na esra ka mo fara nyo ka kifo ya kina do ni fo ki baraka jona akakala kujugo kakala ma dambe ala pasino ya min kera songo songo ta do ni bora kalama ma dambe no yi parce que déjà Allahu akbar ko cedwe pele cedwe alum pon karli ambi almami Mamadou Koulibaly aflabo Koulibaly utige almami Koulibaly o yoro juma zongo bi jabari grefe Koulibaly almami boy
adena ni après de la part du au cas où il y a la marque de l'idée de mon femme avant la fin de l'idée au cas que ala de la maman au cas de la maman ala de la maman mais bon maman qui a pu voir qu'il y a une autre na maman ni ni maman de l'idée de maman et maman de la maman il y a un maman qui faut être la diable mala la diable que après ala de la idée de ça veut dire que pas ko de ta ko ga de la maman on a mal ni la maman de l'idée de on va manger de la maman c'est la ni la maman de pas o ka de la maman de la après ça que nous avons ça solo on y a ni ala de la vie ni non ça la data de la vie do so mais pas ni la maman de un maman de la torre para un maman de la torre de la maman para la maman de la torre o va manger de a uno que a ver la maman de ये सब बात ये कि दोनों दूर की चीज़ है तो ये हमारा चीज़ अब ये हमारा नामा ये नामों में तो बात करता है नाला उसका हम अपने ये पूर्ण बारे नाला ये जो तुमने बारे ना कामों को नामों का देखो ना चुना अलग हिस्सा रहा है इससे ये नामा करने ना काम नामों ये दोनों के लिए नाम है क्या है अलग काम अब किताब है जो मुझे ये कराना तो ये वो लोग ने अपने जान में क्या कुछ ये मानने का आदेश माने और है जो vraiment ye kasika ni wele kai ni alma mire makai nangwai angata yuruso moro le maire de Yuruso Angola notre pouvoir canadien Mahomet de Yuruso Marala région moi, calmement, parce que j'ai assumé à 2h du matin, ma femme est déjà jusqu'à 5h, donc, beaucoup de toujours une seconde, possibilité, maman n'a mis dans la tour. Quand je fais les photos maintenant, ni sur le monde, d'abord sur le terrain, on entend la région. Donc, on déjà encore quand on a la fin. Bon, un petit peu bon, nous devons nous maintenant, donc, en tout cas, maintenant, en télé, donc, nous souffrons au débat. Maintenant, il y a des choses, réellement, et il y a beaucoup de bébies, parce que nous, mais on a souffert maintenant la d'ailleurs, et puis maintenant, on a la caravane, tout le monde maintenant que nous connaissons, c'est sûr que c'est un peu moins pour la mais c'est sûr que c'est un peu pour le pourquoi. Maintenant, oui, nous on a maintenant que on a à la fois maintenant et entre-temps maintenant, nous là, réellement, parce que, à ma question, sur le coup, il y a pas qu'on y est, réellement, on va tout une nouvelle de l'eau, c'est-à-dire qu'il y a une dégoula, une bravo dégoula, donc, et puis, avec l'air mais à la mort là, en tant que légèrement, c'est le banana, bon, comme on dit, il est maintenant plus d'accord là, il pourra se retrouver à un moment, entre-temps, au il n'a pas dit qu'il aussi donc, quand tu nous rendez-vous, sinon, il y a un marqué de mon bas, maman, moi, alors, le chien du monde ne pourra pas nous dire que il y a des mais on peut pas avec la mais nous sommes entre-temps, nous sommes venus dans tout le monde, on va faire parce que pour ça, nous sous préfecture de Pana. Vraiment, on a vraiment il n'a pas de parce que il y a bien à la il y a tout là, donc, alors que nous sommes à tous, c'est vraiment, il y a une minute à la salle, à une manière de faire, nous devons faire la tour de merci, Yuruso, mais commune Mogoye, attaque les cas. Donc, insécurité là, en médois, mais avant, oui, il faut l'envoyer. Donc, dimanche, le 12 septembre. Jateminɛ kɛra k'a fɛ vers 11h45 patrouille min bɔra n'o ye faama patrouille ye ka taa a bɛ fɔ min ma Manijɛ Kolango n'o ye Masina cercle ye nka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ embuscade de bilala o ɲɛ o embuscade la gɛlɛyaba kɛra parce que an ka armée mɔgɔ 5 o
olu tora an ka ko an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la terroriste saba ka olu fagala an ka mobili 5 ka o jenina olu ka mobili 7 ka olu tiɲɛna ka taa kɔnɔna na maa dɔw banana aussi jateminɛ kɛra k'a fɔ Masina an y'o de information passé sisan mɔgɔ 2 ka olu baara mɔgɔ 2 ani mɔgɔ 5 olu banana min kɛra jadisiw ni an ka dozow ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra gɛlɛyaba ye o kɔnɔna na an ka dozow ma mɔgɔ 2 taɲana jadisi dɔw banana aussi ka o kɔnɔna na n'o kɛra dugu min n'an b'a fɔ a ma ko Simi o ye kilomètre 5 ɲɔgɔn ye ka se Ɲaro commune kɔnɔna na ka se an b'a fɔ o ma ko Kolongo ka commune na Ɲaro village commune Kolongo la région de Kayela jateminɛ kɛra k'a fɔ tile 2 na lundi don le 11 la Matra ani Centrale ni ɲɔgɔn cɛ o ye terroriste ye ka taa sira tigɛ an ka maaw la donc mobili batigiw ka taa caman jɔra kungo kɔnɔna na o kan ka maaw ka minɛ o minɛ b'o bolo o y'o wɔsi o la kungo kɔnɔna na dimanche don donc le 10 septembre jateminɛ kɛra k'a fɔ camion min bɛ bɔ ni lemurubaw ni Maroc ka na jamana kɔnɔna na an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ donc bin kɛra o kan o binni min kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na maa 4 olu de bɔra moto dɔ la ka na jɔ sira kan ka mugu ci ka donc jijeni ani jɛma ni ɲɔgɔn cɛ chauffeur 2 min b'a la ka donc marifa y'o sɔrɔ nka o taɲana yɔrɔnin kelen jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na maa dɔw banana aussi o dimanche kelen na aussi le 11 septembre mission d'escorte n'an b'a fɔ a ma ko brigade anticriminel BAC olu bɔlen o kɛra cible o attaque kɛra olu yɛrɛ kan o tun taara a bɛ fɔ min ma ko fond pays Mali o ka wariw ta ka se ka bɔ ka na n'o ye donc o kɔnɔna na jɛma ni dije ni ɲɔgɔn cɛ o ye mugu wuliw na donc bina an ka sargent ka donc le sergent Yusuf Sidibe ka donc o taɲana o la ani dɔw banana o jour kɛra semaine kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ka donc ala ka hinɛ Yusuf Sidibe la yarabi jateminɛ kɛra k'a fɔ Tombouctou mara la précisément dirait donc le mercredi 15 aux environs de 11h30 localité dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko dirait donc olu aw ka dugu la très attaque dɔ kɛra ka donc o ye maa dɔw nana moto la ka taa o y'a sɔrɔ ka donc mɔgɔ sigilen don poste de contrôle la dirait dugu don dayɛlɛ la ka taa kundan fan fɛ o waati na o kɛra Tombouctou mara la maaw ye ala minɛ ka mugu ci donc maa 6 de nana pick-up dɔ la ka mobili kɔnɔ ka mugu ci maaw la donc jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka sergent dɔ bɛ yen mugu ye ka donc o sergent de police ninnu danbele mugu y'o sɔrɔ ni numéro matricule 1022 mugu y'o sɔrɔ o kɔ la ala y'a kɛ ka donc a taara bɔ a kama fan fɛ yɔrɔ de musomanin dɔ tun bɛ yen ka donc poste la olu bɛ yala ka feereli kɛ pour que ka se k'o dalahirimɛ sɔrɔ donc marifa y'o sɔrɔ ka donc o woro la o mɔgɔ 2 bɛ bilala ka taa dire dɔgɔtɔrɔso la o ye ka donc fura min kan ka k'o la o kɛra o jateminɛ kɛra k'a fɔ Sikaso ka donc n'an da sera ma sisan manu donc n'o maire bɔra ka kuma donc faamaw ka donc ala nana k'a kɛ ka donc o ka poste de contrôle n'o ye maaw ye n'o ye yɔrɔ sosiyete ye ka donc ale Kucala mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ septembre le 14 aux environs de 2h du matin donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ terroriste su taara ka baw attaqué o ma attaqué kɔda an ka faama yɔrɔ la mɔgɔ 2 banana assaillant ka donc an taara mɔgɔ 2 su jalen sɔrɔ moto 80 ani kɔ o minɛna o ka radio kelen minɛna o la o ka pick-up minɛna o ka porte chargeur olu yɛrɛ équipe la an ka armée mɔgɔ sara k'o baara kɛ an b'o fo k'o barika la donc ne ye jateminɛ kɛ ka donc faransi tile 2 na mankan caman wulila don k'a fɔ nord la donc n'o ye Adam Abu Walid Asariwi n'o ye chef ka donc de l'état islamique ye maka ko olu sera na ka fɔ ka ni karaba minɛ donc ko o jateminɛ min kɛra Balkan mɔgɔw de baara kɛ an ka maaw le 17 ka 59 18 le 22 an ka maaw ni ka donc force malienne ni Balkan ni opération dɔ kɛ n'o bɛ fɔ mun ma ko opération de reconnaissance ka don ka litako groupement kɔnɔna na o taalen ka donc ka taa dana
d'animal fanfɛ yɔrɔnin na a bɛ fɔ tu belebele dɔ bɛ yen o selen mu caman cira ɲɔgɔn na ka to position ta la ka tila ka segin ka na tile fila min tɛmɛna la o tila ka segin ka taa o kɔnɔna na o ye baaraw kɛ ka manœuvres kɛ n'a bɛ fɔ ka hakilinaw ta min b'a to yɔrɔw bɛ se ka lakana cogo min ta ko kurumani o kɔnɔna na baaraw kɛra avec Mali armée ni armée concertée Niger armée ani Burkina olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma C5 Sahel o ye baaraw daminɛ ka hakilinaw ta k'a lajɛ ka dɔn baaraw kan ka kɛ cogo min o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko forêt dangaru n'ale a bɛ fɔ zone de bois parce que o yɔrɔnin na ka kɛ yiriw bɛ yen ka dɔn ko maaw tɛ se ka tɛmɛ ka dɔn ko ça veut dire belebele caman b'a a yɔrɔ la a fɔra ko EGF mɔgɔ ninnu olu ka daga yɔrɔ ye o de ye o donnen don ka taa o tuba ninnu de kɔnɔ ka n'u ka yɔrɔw sigi pour que maaw kana se k'o yɔrɔ ye donc opération min kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka armée ni armée française mois de juillet kɔnɔna na o sera ka baara kɛ n'a dɔn ka cɛ tracé fo ka n'a sɔrɔ k'a fɔ o b'a dɔn k'o bɛ yen mɔgɔ fila minɛna n'a ni hakili b'a la maa fila min minɛna fo taara dugu jɛlen ka ka maaw fa ka dɔn ko maa filaw nɔfɛ la ko olu ye information di armée malienne ma o phase min bannen ka ban ka taa olu mɔgɔ ninnu taara introsé ka ka ɲininkali min ka taa busan misɛnnin caman fara o la ka dɔn o y'o hakilinaw ta k'a di o nana ka kow dayɛlɛ ka dɔn ko le 20 o 22 ka dɔn ko o nana ka kɛ groupe commando farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ o bɛ se ka ka dɔn ko tukɔrɔla ninnu ka lamaga cogo min k'a lajɛ ka baara nin den ka drone ninnu installé ka mélange ka dɔn 2002 ninnu ka 2002 ka dɔn ko olu bila ka dɔn ko application na ka stratégie min ka dɔn ko ka fiyɛliw daminɛ ka dɔn ko avec sofɛla la ka taa baaraw bɛ kɛra cogo min ka hakilinaw ta ka don ɲɔgɔn na k'a lajɛ ka u ka kɔlɔsi ɲɔgɔn min ka taa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min hakilinaw bɛ se ka don ka dɔn ko jam belebelew da o jam belebele de nana ka bɛn ni ma ka dɔn ko Abu Walid al-Asra donc o nana ka tiri ka kan ka dɔn ko ye o yɔrɔnin na a ka maa caman ka olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan o y'o ni karaba ka dɔn ko ka dɔn yɛlɛma ka se ka don o kɔnɔna na mɛ hakilina min bɛ kɛ ninnu fali est ce que o de b'a to ko gɛlɛya de b'a la wa maa ko ko parce que min don sa min don ka taa kun caman de b'o la ni ala sɔnna ka taa olu mɔgɔ wɛrɛ sigi a nɔ na mɛ a bɛ yira k'a fɔ ka taa ko hali ko baaraw bɛ kɛ la n'a bɔra o la ka dɔn ko jateminɛ kɛra k'a fɔ tile filanin na fɛn caman bɛ fɔla n'o ye ka dɔn ko su ka nali o kuma ye komi i da donna la ka dɔn a bɛ lakana kɔnɔna na ko awɔ baara lakana kɔnɔna na o de kɛlen don tile filanin na ka dɔn kumaw cayala Bamako a n'a lamini k'a daminɛ ka dɔn k'a fɔra ko anglais ye information dɔ di TV5 ma k'a yira k'a fɔ ka dɔn ko rusiw ni anw bɛ fɛ ka sigi ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko u ka service de sécurité n'a bɛ kɛ i n'a fɔ lafgarde bɛ Bamako o ɲɔgɔn dɔw ka dɔn ko n'o bɛ Rusi jamana na k'a fɔ olu ye militaire kɔrɔw ye olu bɛ baaraw kɛ ka fɛ ka mɔgɔw lakana n'i ye wariw bɔ ka dɔn ko o bɛ don i ka lakana kɔnɔna ko jateminɛ kɛra k'a fɔ olu mɔgɔ kelenw de bɛ Centrafrique donc o jateminɛ kɛra k'a fɔ olu de bɛ baara kɛra yɔrɔ dɔw la donc ko Mali armée ka dɔn n'o ye Sadio Kamara ye k'a n'u olu ka dɔn o sigila ka kuma k'a lajɛ ka bɛn baara bɛ kɛla cogo di o information bɔlen ka bɛn kuma cayala Bamako a n'a lamini n bɛ fɛ ka min fɔ o hakilina t'a la pour que maaw ka faamuya parce que a kɛra cogo o cogo ne ye san 12 kɛ baara la yen ka dɔn ka hakilinaw nɔfɛ ni expérience n'o expérience bi ka dɔn ko kuma bɛ se ka lakale jɛya cogo a avantage a n'a inconvénient mun de a n'a kɛra a dakada na wa n'a ma kɛ a dakada na mun de bɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ bi faransi yɛrɛ ye profité o la ka kuma caman daminɛ k'a fɔ fo bɛ menaces kɛ ka taa ko ni anw y'an tɛgɛnɔw bila papier la olu ko ka minɛ nin ka koso ni kasa tigɛ ka taa mais faransi kan ka min faamuya olu ma kan ka anw menacer mais anw kan ka min faamuya anw yɛrɛ ye anw ye maliyɛn ye est ce que an ka lakana kan ka kɛ faransi de nɔ bolo wa an ka lakana ka kɛ ka tɔgɔ tubabu ka na ka o de b'an ka lakana wa anw yɛrɛ ka adamadenya kɛcogo ani anw yɛrɛ ka hɔrɔnya kɛcogo est ce que mɔgɔ yɛrɛ tun ka na ka fili Mali dɛmɛ nin ko la wa san 20 tun bɛ yen est ce que anw miirila k'a fɔ ko anw bɛ dɛsɛ fo ka maa wɛrɛ wele ka na ka an dɛmɛ fo an bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ yɛlɛma kumaw k'o la ka tila k'a fɔ k'a bɛ ɲɔgɔn ma fiyɛya na k'a ko la k'a fɔ faransi ka na Rusi ka na est ce que bi an k'a fɔ k'an b'o bɔ anw tɛ kɛ maloya ye o ko la wa armée malienne ka baara ye mun ye est ce que faransi de kan ka anw protéger wa faransi ka baara de ye ka na fɔ ko diyagoya ka na anw dɛmɛ wa ni faransi tɛ yen o tuma anw bɛ disparaître question ye o de ye maliyɛn bɛɛ kan k'o de jateminɛ diyagoya de ye faransi ka na wa
jagoya da France kana ba donc on est français ci bakele fakle on yi wode wa mun de na amma na sécurité ci de ka fo ni kuma na mali ko ni na ya sonseye ni na ya santanye français de ko ma fenye mais jagoya do kana wa jagoya aka mo wa asomo wa il y a un moment de ensemble mais na anga na bien famille on de kan na baraka anga arme bi na tobi anga bi on be nyana ya on ye ku fo manian de kile u ya fo kata ko a ko kelete kata ko arme te fenye ko arme re shika ko ya makete wa asa ma arme bla die ko be nyana ma sala ka kuma donc les parents ne bien que la fois dans ces bima ka arme la position dans la fois ka arme kata donc fier ni jati nek kata warrior to do arme ko kala fono gabu ya gas kursi wotu ba kala ne gari musa trawe ka wati ko ils ont mis l'armée à terre donc les jati nek ko na équipement mando arme ko na faut que na sebi ka amadu ki matu ka wati faut que na sebi ma anyo mu ne ke buka gari ne ka ale amadu to ntare de fana ya fe en tant que militaire ale ren na le mo se ka o ko se dansiro o ko la ka se ka sera su ka ninkura do social la ku lu be ablo ku na ka fo ko kele tna ka tuguni ni ye jati ne ke ka ta do min be do la ko be se ka ta de ko na ma de ko da do pe chamano ta do Amikola, au monde d'Allah, parce que je vais faire des grands expériences. Donc, on ne parle de quelle année qu'on a fait la série. On décale la stratégie de ça. Ça n'est pas pour toi, au Canada. On gagne la armée où il touche. Par exemple, où on est dans l'armée là où tout n'a. Au cours procès. Parce que le ministre de président de la République est délicat. Nous, il est présent, la transition est à d'accord pour aussi la armée ou à Atlantique au milieu de il n'a pas eu de photo comme l'avion coulé. Donc, déjà, vous avez zone. Puis, Mao, il est là pour la Casolanda, c'est la lutte contre la corruption internationale. Voilà les gars. Encore, tu vas vous aller pour un mercenaire qui n'a jamais pour la femme de Saïd. Même nous gantons de l'eau. Mercenaire, on va combien de la cause 500 hommes. Koka wosi nakata par mois par exemple futur mi kera kata donc à 6 milliards 6 milliards nous 6 milliards kera on sait que kata Belarus kata commando kata donc les super commandos maliens avec kata donc après 1000 personnes plus de 20 000 personnes à ça nani au plan on est équipé on y a pas au taille mali bioro bi recrutement de kanga ken au lieu d'avoir 18 ans, on a des recrutements jusqu'à 35 ans. Même de fait, le recrutement est au niveau des 5. Avec fort Bakaskao, on m'a commis moi qui est là à Abodi. Avec fort Bakaskao, on va faire Sokrakao, nous sommes à Israël, avec Mouati. Donc, bien recrutés, des cas Kabila et pour l'Europe. Dernièrement, on me dit, avertir mon capot, papa, quand il était pour carrer, parce que dès qu'il y avait l'armée Mandoui. Non. On t'a pas beaucoup d'armée là, chocolat, maman, il y a un capot, quand il est on a armé flic. Donc, il y a un recrutement qui est là. Faut village où la pomme avec les trobés. Quand il y a un montant, Dozo me dit qu'elle est la dégaine pour nous recruter, non, mais c'est pas armée. Gata, quoi, mon dit qu'elle est là. Pour nous recruter au cas de l'armée là. Pardon, jidoni mi c'est mura soko soko ba fula bela bi ambe ko ni gon ka ofe c'est soko soko mi avec bali kanade donc il était nek ko konna non recrutement kera ko tuya donc on se ka para ken oye kam ko former comme nous nous la formation de kera ma wala bi sika ko reformer on a armé depuis 1900 le 31 janvier 1961 ni passation kera pour gɛlɛya caman bɛ armée kɔnɔna na bi olu kan ka gɛlɛya min ye tun ye mun ye gɛlɛya ye gɛlɛya sen 3 ɲɔgɔn fɛn fɔlɔ ye min ye équipement militaire filanan ye min ye n ka formation de qualité sabanan ye min ye n ka les hommes bi n'an ye da yɛlɛ ka taa classe 35 ans an bɛ se ka mɔgɔw recruter un peu partout an ka cɛkɔrɔba min bɛ retraite la ka taa donc des gens des spécialistes min bɛ yen o bɛ retraite la o bɛ kunkolo bɛ se ka baara kɛ mun bɛ balo la kɔni min bɛ balo la an b'o ta olu ka kɛ formateur ka segin k'an ka armée former cogo min
Si ça n'a pas de mois, Maouka a formé 6 mois, donc on va 4 mois, 3 mois quand on est au port, ça veut dire qu'on a mis à jouer la carte. Parce que ma fatigue est ça. Donc il faut que les gens soient bien formés et que nombre de pays, parce que ça ne suffit pas, il faut aller jusqu'à 30 000, 40 000 personnes au Qatar. Moi qui viens de nombre dit, c'est vous le nombre de c'est le nombre de recrutement de ta population. Mais puis pendant que le recrutement de Ghana, tu vas voir l'architecte qui a décentralisé le recrutement par les régions. Mais bon, tu vois, papa, quand on recrute dans ta monde. Donc, on dit que chacun joue son rôle. Et tout le monde sait qu'elle est c'est que Mali, on met les gars à faire un pour casser la quête. Donc, tu vois, Kabila, aïe, elle m'a dit qu'elle pouvait. Donc, aujourd'hui, quand il a eu Russie, net yi Mali, on a passé ça dit, n'a pas fait qu'à taper le forêt à la campagne, donc, quand on fait que tu connais le bon qu'il y a. Fait donc, Mali là. Avec mon doux, c'est comme Kata, Ozonta, Maroc, Koukana, Yaman Fura, Castro, Yaman Fura, notre femme a voyé, au tout bien. Combien de milliards de quartiers Ozon, n'a tout dire voyé, quartier centralisé au niveau de la communauté, il va se retrouver pour des intérêts, aujourd'hui, il suis connu, ma donne des intérêts pour que tu aies un takachi. Sur le bien pardon, qu'on voit un peu comme la samoudienne. Oui, parce que ça, nous n'avons pas fait la banque de la samoudienne pour les intérêts personnels, pour le contrat signé pour que Ouaka Ouruka Kabila nous a dabé nous a Oroya, pour que Ouruka se a tout au condamné au campagne de la guerre dans la Kafka, il va se samouvoir au côté. Nous de nous, le cas intérêt côté. Car comme Bikini m'a dit samouvoir dans la catégorie du Zoom, pour qu'on a un agent de sécurité, car comme il a un sécurité, Galon, comment est-ce que ça au sein d'un dingue, il y a un mot de manteau et de la ça. Tu vas vous me payer, non, pas en devenir. Nations Unies m'ont me non, pas en devenir. On ne peut voir tout là. Nos Canada, on ne peut pas venir donc on lui reçu ton défaut. Mais nous reçu aussi quelqu'un reçu parce que déjà l'Union soviétique et le gouvernement russe, Poutine n'a pas au Takala. Il y a un engagement qui est où il y a la société privée. Ce n'est pas l'État russe qui va regarder. Donc, moi, je vais nous de la commune, Mali va déterminer la oui. Mali, avion ça, le supérieur. Ni Hakima, le ministre de la Défense. Quand on a fait un flotte. Le ministre, comment ça, avion de ça? Ah, comment ça, là? Ministre de la Défense, il est Daïou Dameli. A ko an avion sama san ka nye flower ni ko na yan baka kire mo de ko yusu ko ka twanye avion tabu oui amake ya gera that's why an avion sa brésilien ko da an avion sa français ko c'est pour au sol ma de kalo de tela ka ta ka se ka bineta ko embargo ba ko lui ko ya ko c'est faux et HSCO ko c'est le conseiller ancien conseiller du ministre de la Défense on est en faux c'est faux il veut faire que le match est à la solution sur la mer. Allez, tu as le cabinet, ça a été la manière de faire. Donc, nous, parce que comme tu vois, on va faire comme pas fait. On va tu vas dans le truc après. Donc, comment pas faire pour donc, on dit que même les gars, ça ne peut pas continuer. Non, ça va continuer. Donc, nous, tu vas la donc, il faut pas la mécanique. Hakina mécanique, pour que Barao Kassaka donc, tu vois là, on a donc à faire ça. Le Sénégalais, tu vas vous donner Afrique à arranger. Nous avons lié ministre de la français au Kakuma Kamé. En cas de ministre qui sont donc au jeu quand il est là. Donc, au cas premier ministre Koro. Oui, Hakina de Fogata de Béka Namoso, Hakina Kosore. Alors même que eux voudraient négocier avec les terroristes. Avant l'année, Matadoko Kassika Kapumakami, a dit que Hakina est pour faire un il faut le savoir. Pourquoi nous sommes dans un piège? Tout simplement parce qu'il y a à la fois un rejet d'une grande partie des populations, et mettez-vous à leur place. Le principe de la résistance nationale
contre les troupes étrangères, c'est aussi vieux que le monde. Napoléon l'a constaté en Espagne, il l'a constaté en Russie, nous l'avons vécu à Vienne-Fou, nous l'avons vécu en Allemagne. Alors, on fait quoi de ce piège? On sort? Alors, il y a un rejet donc des dominants politiques. Il y a un rejet en grande partie des gouvernements qui aujourd'hui ont le sentiment d'avoir les mains liées, alors même qu'eux voudraient négocier avec les terroristes. Et nous, Français, nous disons les choses clairement, nous luttons contre le terrorisme, nous n'avons pas de stratégie politique, et nous n'avons pas de volonté de reconstruire des États défaillants. Donc nous, on ne sort pas, on adapte nos dispositifs à la réalité de ces pays. Nous disposons de bases dans ces régions, Gabon, Tchad, nous sommes parfaitement capables d'intervenir. Nous aurions mieux fait, en 2013, d'envoyer une force pour empêcher la Pologne qui voulait gagner Bamako, sans venir dans ce pays. Pourquoi? Parce qu'il y a un élément nouveau qui fait la différence, c'est la corruption. Nous nous introduisons dans ces États défaillants, nous apportons une manne financière qui est détournée par des États qui n'assurent pas leurs responsabilités. Regardez le nord du Mali, l'armée malienne est incapable d'y aller. Ce qui s'est passé en Afghanistan aussi avec un gouvernement. Tout cela est prévisible, tout cela se répète et nous ne voulons pas le voir. Donc il est important effectivement d'adapter le dispositif et il y a 3 leçons qu'il faut tirer immédiatement de ces 20 ans. La première, c'est pas d'intervention militaire qui ne soit pas ciblée, responsable, calibrée et limitée. La deuxième, la guerre contre le terrorisme, qui est y compris un concept qui fait florès en France, c'est une ânerie. C'est une ânerie qui rajoute du terrorisme, catalyse les terroristes, leur donne un statut et les renforce. La troisième chose, c'est que la responsabilité de protéger, j'y crois, depuis saint Thomas d'Aquin, saint Augustin, c'est une idée vieille comme le monde, il faut la faire vivre, mais il n'y a pas de raccourci pour la faire vivre. Ce n'est pas avec les armées, ce n'est pas le rôle des armées que d'assurer cette responsabilité de protéger. Il faut donc le dialogue, la stratégie, et là, quand on est frappé sur notre sol, Dominique, ne dit pas, quand il y a eu le 11 septembre, que les Américains sont frappés sur notre sol, quand nous on est frappés par les attentats de Paris, il n'y a pas de réponse qui s'appelle guerre du terrorisme selon vous? Non. On fait rien. On fait rien. Mais c'est pas les mots qui sont les mauvais. Les mots sont les mots et la stratégie. C'est pas les armées qui vont utiliser le terrorisme. Regardez, 20 ans après, les armées non seulement n'ont pas réglé la question terroriste, mais elles ont aggravé les choses. Elles ont aggravé les choses. Et le résultat, on croit protéger nos pays en allant là-bas, on les expose encore plus et on empêche la mise en place de stratégies politiques. Regardez aujourd'hui au Mali et au Sahel, il faut négocier avec toutes les organisations susceptibles de ne pas céder à la violence et qui ne sont pas liées à des organisations internationales comme Al-Qaïda et l'État islamique. Dominique Villepin, elle est ancien premier ministre français. Il y a les cas. C'est pour cela qu'on a Fabien. Ɲininkali de kɛra ka tɛmɛ ale ko ka na anw yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ ko erreur don ko min don ka tɛmɛ ko kɛlɛ min kan ka kɛ k'a lajɛ ka terrorisme yɛrɛ na ka commentaire ba ko kan ko kɔrɔ don ka tila ka baara dɔ k'olu ye ko mais ko suɲɛli min bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ olu bɛna wariba min di anw ma ka fɔ ba anw dɛmɛ k'an ka maaw bɛ wari in suɲɛ ko mɔgɔ b'a suɲɛ an ka corruption na ko armée malienne yɛrɛ tɛ se ka taa hali nord kɔnɔ ko n'i ye nin jateminɛ kɛ nin bɛɛ la ka tɛmɛ kɛlɛ min kɛra gɛlɛya dɔ ka tɛmɛ olu kan ka bɔ de kɔnɔna na. Ça veut dire pourquoi il y a des jeux pour les bons qu'à Fabien. Même là-bas, ce jeu, on le fait qu'à boire, en même boire à la côte, fait au gain. Au lieu de dire au dessin de l'eau, parce que les choses, on a tellement, on voit qu'on a gagné dans la fait bien, on a gagné donc on a bon. Mais il est de France, on doit bien, on bien bien dans le guide, dans le Makolo, on a dans le Mogo, on a gagné, on a gagné, parce qu'on a coulé les corons. Ça veut dire on est très blanc. Donc, il y a des gens qui y a chaque année, c'est pour ce qu'elle est, à qui n'en qu'elle est. Pour la Singapore. Donc, en gros, aujourd'hui, tu vas beaucoup capter, à ta arrangé, il soukana, au ta arrangé, on ne peut pas barraquer la armée là, la armée comme on a en ta barraque là, donc, avec réflexion de Kela, mais on peut barraquer la domo, hakena kuma de Kela, hakena kuma kakena, donc, à la armée qu'on a, avec la armée de la Jodi, avec la manie sécurisée, où tu sais que les Maliens ont dans ma cala, la faut barraquer la Jodi, même si c'est la faute d'insécurité là. Franka min bɛ ne bolo k'a ɲininka la ne kɔni b'a fɛ ka min dɔn sisan ninnu mun filɛ nin ye n'u ko k'u bɛ na yan ni ninnu fana nana sisan a bɛna taa kɛ a bɛna taa laban ni farasi ta ɲɔgɔnna de ye parce que fɛn min bɛ bolonɔ min
min bɛ bila sɛbɛn na an n'u ni ɲɔgɔn cɛ malidenw tɛna bɔ olu si kalama bon an bɛna taa bɔ a kalama tuma min na an bɛ wuli ka jɔ ka tuguni ko ninnu fana ka taga donc a bɛna kɛ bon n'i ko ko mercenaire ka ban an ni minnu bɛ kɛlɛ la ne an ko bulon bila pepe la k'an ka mɔgɔw ka segin kɔ minnu b'an kan an jugu ninnu n'olu fana ye wari bɔ k'a d'u ma donc o yɛlɛma olu fana fɛ k'an fana kɛlɛ donc maintenant vraiment k'a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na u k'a lajɛ min bɛ malidenw bɔ an bɔra ka alimamikɛ lamɛn sa kulubalikɛ a bɔra ka min fɔ nin ye bon c'est à dire fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mali dan tɛ bamakɔ ye mali minɛnen don a gɔnɔ de ma mali minɛnen don a gɔnɔ n'o tɛ an bɛ taa ni an bɛ taa n'an ka ɲininkali tɔ ye an bɛ taa CNT kɔnɔna na sisan an y'a ye k'a fɔ CNT kɔni kunun o kɔni ma 91 kɔni y'a jira k'a fɔ ko yafa ka kɛ coup d'état kɛlaw ma n'i ye jateminɛ kɛ a fɔ ban 99 personnes oui 2 fois contre 2 arrestations 99 on dit oui mun de kɛra nka donc a fɔra ko ka jateminɛ kɛ nka donc gouvernement bɛ ni a yɛlɛmana ka bɔ yen le 24 mai 2021 n'o ye bandaw ani Mutari ka gouvernement ye ani jateminɛ min kɛra k'a fɔ o nana le 18 août aussi parce que donc ni hakilina wɛrɛ taara k'a fɔ yɛlɛmali ka se ka kɛ o hakilina de la ministre fila n'o ye ministre de la justice ani ministre des réformes de l'État o ye a bɛ fɔ min ma loi d'amnistie ta k'a don kan donc pour que ninnu hakilinaw ka kɛ yafa ka se ka kɛ a sini n'a ka maaw ma donc o kuma de selen nka donc ni don ma donc n'o ye 16 septembre ye baaraw kɛlen nka kɛ plénière la ka ban nka donc o nana ko yɛrɛ sɔrɔ nka ministre de la justice des droits de l'homme et des gardes sceaux ani le ministre de la refondation o ɲininkaliw ma tɛmɛna o la nka o ye baaraw kɛ nka fo ka na baaraw ma kɛ ka se a dan na o kɔnɔna de la nka donc o y'a loi minnu bɛ a bɛ fɔ min ma nka le projet de loi donc o y'o bila nka donc pour que baaraw ka se ka kɛ o ye modification dɔw de kɛ nka donc procédure pénale la pour que diɲɛ ka k'o kɔ nka donc pour que amnistie ka na ta o de la nka donc tilalen baara la nka donc o ye ko in bila vote la maa 99 olu ye tigɛ kɔrɔta k'a fɔ ko sɔnna ko yɛlɛma ka don ko in na u ka jɛ ninnu kɔ nka donc o ye baara cɛcogo min kɛ maa fila nka donc olu ko nka donc olu ta la donc maa fila wɛrɛ nka donc olu ma sɔn k'o tigɛ wuli nka donc ka n'a kɛra cogo min o don assemblée kɔnɔna na maa 100 nka donc ani maa 3 nka donc olu de tun bɛ yen kɛnɛ kan baara in kɛra nin cogoya ɲininkali wɛrɛ bɛ yen wa ɲininkali bɛ yen ayiwa Ismail Samake an ka invité don ale de la ko ale bɛ Kalabankɔrɔ Ismail Samake bɛɛ b'a dɔn a ko vraiment qu'il est entièrement d'accord avec toi k'a sɔrɔ le président Nuhu Togo ye ko cette prise de position pour l'armée ouais ko ye min fɔ ko vraiment ko ale sɔrɔ ko tiɲɛ don o kɔnɔ d'accord sisan an bɛ taa ni halisa an ka ɲininkali maa tɛ taa ni corruption ko ye fɔlɔ an ka taa corruption kɔnɔna na corruption kan ka taa ko Hasimi kumana Hasimi kumana an ka taa ko bɛ e yɛrɛ y'a lamɛn awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ wala kiiri tigɛlaw kuma min fɔ an ka taa ko o baara in kɛra cogo min na donc an daminɛ don la sani Hasimi ka kuma Choguel ye baara dɔ tun daminɛ awɔ a sera an ka taa ko structure dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ko min bɛ sɔni bɛ kɛ yɔrɔ min bɛ olu kɛlɛ o tile nka donc ani vérificateur Choguel ye kuma min fɔ nka donc an bɛ Choguel lamɛn n'an ye Choguel lamɛn ka ban an bɛ sɔrɔ ka Hasimi lamɛn an k'a lajɛ n'an sera ka Choguel sɔrɔ nka donc n'a bɛ kɛnɛ kan an bɛ kɔrɔbɔrɔkɛ lajɛ k'a ɲini pour que ka se k'ale lamɛn joona donc ne nana o service fila la k'a f'u ye gouvernement y'a ka plan d'action min présenté CNT la fo CNT y'a approuvé ka yamaruya di gouvernement a ka baara kɛ n'a ye o ɲɛfɛ président de la transition yɛrɛ a ye yamaruya di gouvernement ma ka sira yira a la ale b'a fɛ Mali ka jɔ cogo di Mali ka baara cogo di transition kɔnɔ donc pour que o ka se ka waliya président ye min fɔ ne yɛrɛ chef de gouvernement ye min fɔ CNT la axe dɔ bɛ yen la lutte contre la corruption et l'impunité o ye ka yuruguyurugu ani impunité k'u kɛlɛ pour que o ka se ka waliya service dama damaw bɛ yen f'u ka baara ka kɛ ka ɲɛ o service contrôle général d'État b'a la o CLEI b'a la vérificateur général b'a la justice fana b'a la k'a f'u ye ko
Mali espoir Boruka, gouvernement espoir Boruka, président de la transition espoir Boruka. Parce que Yougou a ni impunité, ni jatmineke, Banami Mali tient, comme Mali l'armée tient, comme Mali école tient, comme Gelma Dion Hakili tient. Yougou ni impunité, à Famba, à Bebo Ulula. Donc, ni va faire que Mali Kurajo, à ce qu'à sur Fiu, ni ma Banafla nous kele. Non kele n'y so, oui, Mali Kura, à Bedo. Yougou kele ni impunité dans les tajodi. Mais où Joyoro Kabwala, Kosobe, avait faux président de la transition Tola, avait faux peuple malien Betola, la dernière bouca, Ambou Soutini Bi, Ambou Soutini Si. Ne tu es chaud de la Makaï. À Makona Tlala, à Bo, les flancs dans la parade d'amener Yoram Chama, à reformer ma audit. Audit yi wuye ma o ye ngata donc mara de ke o tega do na wor la chon ka bara de ma la le ka to o sege sege donc ma bi ka o sege sege o clé ngata do ma ade gouvernement na ngata bara ka ka justice la bara ka de vérificateur ka ka ko yoro chama be adam de pebi mali kata primature kata agifol kata autorité routière milliard de millions mata no hoye na to ko wori ki chudi kata mali na yo chama be présidence de la république kata mali na de woro na yoro donc ma o bete be ka vérification on na sira o jora chudi ministère de bara kara chudi maso passe la chudi ni be ka to ko a bara o dabe na ni ala sona le flana rapport kan gabi mi bi kara ne ma mi nyera na kasoko ni ngata wei dire sidi ngata dans c'est pour cela moi donc ko be quoi donc o be damine ibika ka fanga konna dala mais maintenant c'est ça ma même be na ko be ka ne le ni to ka ne le ni kela ibirum ko ka ta ya rapport ni ke ka bla ne le kela ko de fo mais do yere ngata do rapport ko ni damine office malien de l'habitat nous ke ngata do ko ça veut dire ngata ko o tamala bela ça veut dire ma chiche boni tuni jamana ko na c'est be wor du kibita ça veut dire ngata o de la ma do contrôler do ko élection ga ke ngata pour ko luka se ka na jona o de la ma do contrôler do ni ko ka shogal ke ayo wor be du amba sorry ka bo o da ko ma chiche ta rosi o wala nono me ni kele ba nu na si ko kele do wa ma ko kele do mi le ko me be kele o kele do azun kule o bi ngata do kele do chen ni kera arme na o kele do munu tiga no gole mi tiga do parce que ngata o lu wor fitini o be mali woruta o be tonga da sege bato e mo be ke sege bato e o yi jamana be ke gerui donc maintenant o be ma be son o lu hakla no da ko ko be sega jo et ala ka po de dalele donc nyinguru nunu be nyimbe ka ay nyimbe be kali ko sala kan ka ma o ya ni ka ko be bon semaine ko o lu ka passeport bi na ka ko ti bon commerçant do be ministère de la défense là commerçant sabanga do o lu tara ka so bo bala ka donc o lu bi na ka do matériel militaire ko on a parce que militaire sana ka do mobile sana ko kana ti o lu ma mobile livré donc bi am yoro bi c'est azo barado a commerçant barado bi yo souriya ke ka tabe a ni jete ne ka fa le fla na covid dossier na aussi plus de 50 milliards de na ka tabe chambre de commerce yema ou la para kera chobi ka tabe docteur sunu na para kera chobi a audit nu kera ka do betira justice ma ro ba de trop be quoi ba de ko attai et puis para de kera ka joge ni fo ka do anga ka joge era la anga lambe jakisite ma to ko sama de kelen kai kelen a yirala k'a fɔ ko saba ninnu tun tɛ ka se ka baara kɛ a ɲɛ ma parce que hakilinaw tun tɛ kelen ye et puis pour fana ni communauté procureur ani économique procureur bɛɛ tun ye mɔgɔ kelen ye donc baara in fana barika ka bon kosɛbɛ donc maintenant an y'a ɲini donc pour ninnu a bɛɛ ka kɛ procureur kelen ye a ka kɛ kulu kelen ye donc pour que baaraw bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma bon maintenant u tun bɛ baara fana kɛ donc minnu tun ye faso nafolo siɲɛ donc u ye nafolo min ta nafolo in tun tɛ se ka récupérer parce que min ma sɔrɔ u bolo o tun tɛ se ka minɛ donc sariya kura talen o b'a yira k'a fɔ hali ni i ye nafolo min ta n'o ma sɔrɔ i kun ni fɛn sɔrɔli kun min ni nafolo valeur bɛ taa ɲɔgɔn na o bɛ se ka saisir o ye fɔlɔ ye maintenant minnu nɔ minɛnen don hali n'u ye jamana bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ
Donc, pour la fin, c'est quand même tout. Et aussi, pour la fin, nous avons la Jamana Kokan. Donc, on a un moyen sur le kata pour nous récupérer. Donc, nous avons un tenir par un cas. Ah, franchement, même si vous savez, ni ye jateminɛ kɛ fɔlɔ ka taa procureur ka ye procureur tun bɛ yen bamakɔ procureur tun bɛ yen procureur wɛrɛ tun bɛ yen komi toi maintenant a procureur bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ procureur kelen de donc réforme kɛra pour que baara fɛ ka suyɛni min kɛlen don maa min kan ka minɛ parce que fɔlɔ ni tun ye suyɛni kɛ n'i ye suyɛni wari don kunna ta tɛ se ka minɛ maintenant ɲininkali de bɛ kɛ fɛn o fɛn n'ale sɔrɔla e ka mara kɔnɔna na hali o wari in na tɛ dɔrɔn a valeur ni i ka sow de kan ka feere n'i ka mobiliw de kan ka feere n'i ka foro de kan ka feere i ka wari bila kɔfɛ o bɛɛ bɛ minɛ ka taa feere maintenant e ta ka taa wari minɛ parce que fɔlɔ ka taa u ta a kɛ o yɛrɛ denw de tɔgɔ la o musow tɔgɔ la enquête bɛ kɛ nin bɛɛ la k'a dɔn est ce que ka taa dɔw yɛrɛ den bɛɛ ma wolo tuma dɔ la den yɛrɛ denkunle bɛ kɛ la tuma min na n'o tɛ u den yɛrɛ ka taa dɔn ka taa ba kɛlen ka jɔ n'a ye fɔlɔ wolo ka taa dɔn fila bilalen b'o tɔgɔ la suyɛni kama donc maintenant an ka asimi yɛrɛ lamɛn an ka donc peut-être au devoir de faire votre connaissance aussi de saluer votre engagement et féliciter aussi tous les efforts consentis depuis le début de la rectification de la transition et vous dire aussi qu'à travers vos actions vous commencez à donner de l'espoir au peuple malien. Aujourd'hui, nous, en tant que président de la transition, il y a deux grandes préoccupations dont nous devons coûte que coûte et très rapidement de trouver des solutions. Notamment, il s'agit des questions concernant la sécurité, aussi surtout la justice. Et c'est chaque jour que j'ai l'occasion de parler avec le ministre de la Justice, de lui dire aujourd'hui, cette question de justice, aujourd'hui, la stabilité du pays repose. C'est vrai que l'Armée doit jouer un rôle par rapport à la stabilité du pays, mais surtout la justice. Et malheureusement, ces deux facteurs sont liés. On a beau maintenir la sécurité, tant qu'il y aura l'injustice, tant qu'il y aura l'impunité, nous allons toujours vivre les mêmes problèmes d'insécurité, voire du banditisme, du terrorisme. Et puis j'aimerais avoir un temps force à une justice forte. Et une justice forte repose toujours sur la qualité des hommes et des femmes qui la composent. Et malheureusement aujourd'hui, c'est pratiquement dans tous les secteurs, nous avons des éléments infiltrés, des secteurs affectés, infectés par certains éléments corrompus qui sont prêts à vendre leur État, leur nation au profit de leur intérêt personnel. Raison pour laquelle nous avons besoin d'avoir des magistrats déterminés, des magistrats engagés, des magistrats qui sont prêts à prendre des risques pour sauvegarder l'intérêt supérieur de la nation. En revenant sur la question de la lutte contre la corruption et l'impunité, aujourd'hui c'est la volonté du peuple malien. Aussi c'est les engagements que nous avons pris face à l'État. Et face à la volonté du peuple, on n'a pas d'autre choix que d'exécuter cette volonté. Et regardez aujourd'hui l'état de nos routes. Et regardez, beaucoup de contrats sont signés au détriment de l'État. Regardez, à 1 km d'ici, les gens n'ont même pas à boire. Qu'avons-nous fait de tout cet argent qui a été mis à la disposition de l'État? Ces populations ne nous demandent pas du travail, ne nous demandent pas de l'argent, nous demandent uniquement du minimum. Aujourd'hui, on est incapable d'apporter ce minimum à ces populations. Raison pour laquelle cette lutte contre la corruption, contre l'impunité qui a été déclenchée, sera une lutte sans état d'âme et sans esprit de regret. On n'a pas d'autre choix. Donc, pour vous rassurer de nos soutiens total et le soutien du gouvernement, aussi le soutien du peuple malien. Aujourd'hui, nous ne pouvons prospérer dans les désordres et c'est le moment aussi de mettre de l'ordre à notre pays. Et concernant toutes les difficultés, les problèmes évoqués, ici en contact permanent avec le ministre de la Justice, et chaque occasion qu'il trouve, il essaie d'évoquer
aux difficultés. Et nous allons étudier ces différentes difficultés afin d'apporter des solutions idoines. Parce que c'est le minimum qu'on peut vous apporter. Parce que votre mission, votre travail, c'est un travail qui demande que vous sécurisez, que vous soyez protégés. Donc nous allons mettre tous nos efforts, tout ce qui est possible, afin de vous mettre dans ces différentes conditions, vous permettant d'affronter votre mission. Et c'est toujours rassurer notre accompagnement. Mais aussi, on vous demande aussi d'accompagner cette transition. Parce qu'aujourd'hui, c'est, comme on l'a dit, les services ne vaut rien. C'est tout un chacun qui doit apporter son avis. Et aujourd'hui, tout le monde parle de la refondation. Et je vais aller plus loin. Il s'agit même de refonder l'individu en réalité. Parce qu'aujourd'hui, quand vous regardez tout ce qui est connexion, c'est pensé par l'homme. Et c'est planifié par l'homme. Et c'est mis en œuvre par l'homme. Donc il faut des hommes et des femmes engagés, capables d'arrêter cet animal, qui est un animal féroce qui ravage tout ce qui sont chez nous. Donc une fois de plus. Donc, il faut la mouiller. Donc, pour armer la sécurité, pour aller dire la position dans le justice. Ako ale yo wele kana ko kanyo no ka hakina mun ta ka le de para bi ke chuko ayo wele ka foye ngata donc il faut que Jésus ka so même kale ko nindi jamna ka bone kele ko so ako bi ko adama den sia do dale o sheni me bike fe me bike ngata cheni jamna ko adama den de ba bi adama de ba plan adama de ba ke ko so ako baara tɛ se ka kɛ ni maa mun tigɛ tɛ ɲɔgɔn ma a jamana lege kosɛbɛ kosɛbɛ a ko wari min dira anw ma ka indépendance ta fɔ bi an ye mun de kɛ ni wari b'an bɛɛ ye ɲininkali bɛ yen ko n'i bɔra Bamakɔ kɔnɔna na kilomètre 2 t'i ji sɔrɔ ka min a tɛ lakana ko gɛlɛya b'a kɔnɔ bi Mali nafolo bɛ tiɲɛna cogo min maa min kan ka se k'o baara kɛ o ye juge a bɛ juge wele u ka baara la pour que min don an tɛ o tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ mais maa o maa ne bɛ suyɛlen na ne tɛgɛ taara la ka dɔ fɔ fɛngɛ t'a la ka dɔ k'o t'a la kosɛbɛ k'o dɛmɛ donc ko o b'o dɛmɛ k'o kɛlɛ kɛ k'o kɛlɛ fo ka s'a dan na fo ka se dan mais Hasimi i b'i kɔrɔla lajɛ aussi parce que n'i k'i bɛ mɔgɔw bila n ka taa k'o ka kɛlɛ kɛ n ka taa k'o ka suyɛli kɛlɛ il faut que zon kana to i kɔrɔ zon kana to yen dɛ. Il faut que le ministre me mette nommé. Il faut que le ministre me mette coup d'état qui est colonel à Kassoro Kodjele. Parce que Mido, Mao Bouli Bouli est allé. Il ne faut pas que Ango Yokasoro Fao Basso la Madame Bosso de Bé. Quand les frères au Kara, ministre au Kara Yamawi, pour les États-Unis au Faro, au Bakasso, donc Bermudo, quand on a de Naflo, façon Naflo. Donc n'o kɛra e yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛlɛ min kɛ o b'a tiɲɛ. E ma san kelen sɔrɔ baara la fɔlɔ. E dun e dɔnnen don k'a fɔ wariko t'i ka ko ye. Mais maliyɛn caman dalen b'a la ko banbaw b'i kɛrɛfɛ. Par exemple ni exemple ta dɔw ko k'olu burankɛw ka nommé ka kɛ ministre des mines ye e sɔnna o la. Enquête de kan ka kɛ o bɛ contrat kɛ baaraw ka kɛ o la. Kosɛbɛ. Et enquête ou kake, yélément ou kakele, barre de la chose. Ministre n'a une décision là, conseil des ministres là, occasion d'adaba, à Kabouhani Fomadio. C'est le tour. Nous y barabike, c'est bien le corps, un cas de barre de tour. C'est d'abord dans la tour. C'est d'abord dans la tour. Il y a mis faut qu'à Kodo, il sera pas dans la tour. Au thème de à de contrôle naturel de la campagne. Et Mali président. Oui, sera pourtant mais bête là, Mali. Donc, on a dit, ministre, il y a un directeur pourtant, on va faire ça dans le Yogué. Au milieu, on a dit, Mali sera nous belle, il y a des quatre là, on fait des respecter là. Ministre, il y a un les flancs, on va faire la barre avec Mali. À tout le ni jateminɛ kɛ a ka taa sɛnɛ kɛ Mali ka ni sira o sira dilanna ka taa o kɔnɔ de tudu de b'a fɔ ka taa ko baara ka ɲi n'o ye sira Mali tɔgɔ ye. Ni marché bɛɛ ka taa a bɛ tila ka yɛlɛ o ka wele.
il faut ko awole ka jirika war de bubu wa fa sanga election de jona war so ka ko kono fa donc ko na do politique la ko ka bossa donc c'est pour cela marba ka enquête ke ko aya fo chobi sira ko ko ina anya famia ka la sira de we de damani ka ko ka jirika o so ma saya na sira ko ma o ko na sira tene na la chobi amba de autorité routière mu so be mu haka kete ka milliard mi ni sira position de bi normalement on m'a nga boli mu on fait sira ko la ayi manila sangor abe min so milliard chama amoni so sira ko la o che wallahi ni jati de ke fait mo fait contrôle technique a wari toro mo ñoo bele bi tagata kana di ko ka sira la nay sigatolo ni essence sur la mala essence bouteille kele be litre kele dorbe wolo la ko be mine ngata ko sira kana essence kele be litre kele mo kele litre kele so dorbe wolo la be mine ngata ko sira kana assurance diata wori chama be mola la di ngata ko sira la e boy autorité routière tige de fait dulu milliard mi do akata milliard bina ni ngata par mois o woni ngata kala ko on be semina ko wori pa do beta ka clan société demande ni ñoo ci ko na re ni fe do ngata ka clan o ni ñoo ci am ba ko ani si de travail do ani to do ka clan o ni ñoo ci baraka kenu e ngata kaluka do ra itatola o bi goudron bon ngata ko Israël wala fe itata ko sraba bala ya Allah milliard de euros baba ko bi an ko be tiens an bi bien choisir de an na jigi de ko yedi be jati sa ko bara donc bara no le de kera o do ko so na marché de tira doma ministre de la santé aussi na do ale be bara na bi na ka na fo ministre de la santé ko fi ko ina na kele de be anana so ngata do hali bi ga do amba kwai aka jamana de wala bi ministre de la santé ale tum so jamnatu de ta jamnatu sangare aga foli bayi yaw ka foye na ko ba ko avec fierté analé analé scanner ni na ko ka ba projet para bi kala na ko so ko ina anana le ami sura ko na ko anga suche bana wa do wa fula ko se amba fo ka ba kala do wa fula ko se faye na ko ila notre soutien amba tege na semile abe kama ni ko et puis avec barakela do ate mo nyanda la et puis mi a diani re ko se ala mo do ijabu de bala tuma bala nyekte mais hakla on to ala ka mogodo aka jija abe didine min boyana ka jija ka baraka do tiena ka continue na ka baraji don do malion me na do ina la na koro konna na ka do situation be chuko na ta fora na corruption ko mi ko donc be kala covid ko ina bi gari bi tunala amani le afa usi na ka baraka na ka ko je ka se ko so ka mali won na itu se ay donc ni de ba mbolo corruption ko la pour que tu na do ka woni ka di hadina wona bi bolo est-ce do ki ko aywa nun to am talanga ni ngali misa o de assise wala assise de réforme de wala amna sigin ibna idado la sa assise de refondation akuma challenge ko jugo mais anya ka fo mo do ko ni willendo ko te takala mais no ko nuru matao atsaka kewa deni kera ya do ma ko te takawa ama kewa mais nuko ko chaman kera barakara nulu yewa mais do te takala Ibrahim Boubacar Keita anga dina na ne bolo munu Ibrahim Boubacar Keita jamana ci me da to be mali tulu da ka bi be mali na do juli mi to ma bi na mi bolo to ko li ko na ko tika EPM Ensemble pour le Mali oui jo e tere kana ka bawo na ka kulu c'est à dire est-ce que engrais frère de côté ko no ka ba ko na ta c'est pour ça enquête mi continue na mawo ma ni to ko ta ko ina na e no le no mata do e le do bere ku ja nga baji la de bay me saraka sugu be ka fili baji na sisa ko be bozo do je kuma chama ke Ibrahim Boubacar Keita de ko ngala ko tabali ci ko kay phénomène de ma fo Ibrahim dia fo ma de engrais frère la ci ko la he bue ko jigiya na ta croix ta do e joyi jigiya kura ko ko tita jigiya kura we ndo ke amion dinge amion gindo ka fa kura yi no
Oui, elle était. Guindo, voilà. ARP, non, il est Tcheman, libéré, non, il est ministère de la Défense géré. Kobekeya. Donc, au Lukaka, où elle est la défense cola. Papa, comment on va? Tu fais un cadeau chez Flana, nous, Asmaï. Nous, il Boubé, Naka, Maui. Le tigre. Le tigre qui est dans la avec des Kazi. Avec mi? Au tigre de notre prison centrale, on a ça. Sodo, aménagé là. Kasobuma. C'est ça, avec Kasobuma, centrale là, c'est ça. Salon Babolo. Nyanga Babolo. Ani mote jola. Ani mote jola. Madame nous follow cousin Toro. Cousin na ani mo bi wona ni kile ngata odishi nyanga kile de ngata do sekani. Nega wunda ka joka tabali ko ci 4 sekani ake ben. Nega ko be ka to condition la il faut que be ka tayola. Au moins ça est responsabilité que on a bogele ko na hina ako ke donc de ko bala. Parce que vous pouvez vivre dans le troisième vice-président à conseil économique et social dans ça travaille Kawati. Vous pouvez venir donc Ibrahim Alpha Omar Kouran Kawati il était le directeur de la sécurité d'État. Ça roule plein de vous pouvez venir donc autant de Ibrahim toujours Tanaka Wati là donc Alpha Kawati là. Mais qui a donc ministre de la Défense. Vous avez mis Amadou Toumantou le nommé notre union au ministre des Affaires étrangères. Vous avez mis Ibrahim Bouakar qui est à ministre de la Défense, à secrétaire général de la présidence, à premier ministre. Vous avez vous avez mis Fangao Fangakera, Adam de Moussa Traoré là, à Tumbako, Adam de Alpha Marco là, à Tumbako, Adam de Amadou Toumantou là, à Tumbako, Adam de Bouakar qui est allé réveiller à Cloumaï, Ibrahim Bouakar qui est à Présaï, à la Kakina Soumela Sisra, à Fouaï, on y est dans la Fangaï, et Namara Kati, Ibrahim Bouakar qui est allé dire à Chimata Kanake, ou Ibrahim Bouakar qui est le mouvement démocratique, ou même marche que Béka allait de Marc Cordelé, car faut qu'on te marche, ou pouvez créer maintenant, ou la Kata pour se faire un autre moutier, Djoudjiana, ou pouvez créer à des mêmes manières de chaise qu'on a, qui s'est à sauver à la mobilité, qui s'est chicana, ou pouvez créer des loups. Ah, vous voulez que les gens ne vous mangez du na c'est là. Ni mama yi fɛn o kɛ Mali la. Cɛnni barika bonyana bolo kosɛbɛ. Ne maaw ni ka lakana ka na. O bɛ hakilila ka taa foyi ti k'ale la Mali. Fanga ka d'a ye. Se ka d'a ye. O bɛ min n'a bɛ fanga la ka taa waraba dɔn. Se b'a ye min ka d'a ye a b'a kɛ. O bɛ min mɔgɔ tɔw ye baara kɛ jamana gestion kɛra cogo min. O bɛ yen dɔgɔnin. Au bout de les musulmans sont des hybrides. Au bout de donc, vous pouvez venir dans à traîner des bébés là. Vous pouvez venir dans l'acte de ma propre. Vous pouvez venir dans la carte de aux journalistes. Aux journalistes. Aujourd'hui, vous avez dans la situation là. Mais les deux faire faire aussi à Kabunia, mais au Canada, les faits sont têtes. Les coquerages comme n'a pas Ibrahim Bouakar qui t'a eu chica dans la peau, fait mon frère Kalé à Berbena. Vous pouvez dire, quand il faut les tiens, Ibrahim Bouakar qui t'a cambré, il y a un foyer dans le bois pour juste la présence. Il est jugé, Ibrahim Bouakar, ça n'a qu'à ça. Donc, pour la casser la juge. Donc, en fait, la taille, la décaquia. Inch'Allah. En tant que beaucoup, en tant que peu, Tani parti toi. Donc, au parti de la bourreau, Asmala. Adema. Adema Coroni. Dide. Adema, Sangare ka Adema. Candidat le boulot, le bétat de me donner le ministère de la Défense géré. Au défi Kaka. Adema mi kata fanga yoro kata obey. Adema mi kata parti mi kata domo no be tuna do be obey. Adema mi kata domo no e Alpha Marco narika Adema. Adema mi no bolla kata kana Amadou Toumantou le ko. Adema mi no bolla kana RPM ko. Adema mi no be faka bolika na kata shovel na ka moko o bana o. Ouais.
o adema ko to ko la kulu fa parti bi ngata milliard soro ka tebe parti be ka mi ya du ka tebe parti be 18 milliards adema de 5 milliards soro RPM ye ngata 5 milliards soro o ti 18 milliards o ti 10 milliards adema ade fo bi ma asma olu ngata to ko do soro aussi ade fo bi ma ade ko idene ne fanga fɔlɔ min kɛra n'olu de contre marché kɛ ka taa mouvement démocratique bara donc olu ka o parti bolo ale ko yɛlɛma Musa Mara n'a ka maaw yɛlɛma Musa Mara a ye audit dɔ kɛ fɛn dɔ ministère la Musa Mara ni turkulela ka taa k'a fɔ ko siyɛnni ko bɛ fɔra avion ko la k'ale t'a la Musa Mara min y'a fɔ diinɛ ni danbe bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'a fɔ ko Amadu Tuma Ture ka avion ko papier t'a la o Musa Mara ko Joseph Mara bɛ yen olu de ka parti do olu ko ko t'a la maa min ko k'a t'a la tuguni o ye Union Soudanaise RDA ye mun ko ka RDA tɛ dɛ RDA min ka taa fɔlɔ ka taa n'olu tun bɛ tiɲɛ kɔ mais ni RDA ka taa fanga o fanga taara yɔrɔ min olu juguya bɛ adama ye o RDA ka taa dunbi yɔrɔ min ka taa o bɛ yen o RDA ka taa o tun bɛ a tɔgɔ de Amadu Tuma Ture kɔ o RDA ka taa o tun bɛ Alpha Par Konare kɔ o RDA ka taa n'o bɛ ka taa fanga o fanga bɛ n'olu bɛ ministeriya sɔrɔ ka ban ka taa o donna la Modibo ka RDA kɛ parce que Modibo ka RDA ye tiɲɛ ko de fɔ Modibo ka RDA ye danbe ko de fɔ Union Soudanaise RDA kɔrɔ tɛ dɛ de UMRDA Modibo ta ye Union Soudanaise RDA donc o tɛ kelen ye donc maa min ko k'a tɛ taa tuguni o ye Parena kɔrɔlen ye Parena Sagajigi donc olu yɛrɛ ko k'o tɛ taa camarade donc ninnu bɛ ko k'o tɛ taa assise la o ye nin olu ka hakilina don mais Mali binna ninnu de parce que awɔ o mɔnɔ de fɔ donc min fanga bɛ bin la révolution du mouvement M5 i bɛɛ ka dɔ bila o bɛɛ la olu de kɛlɛ ka ninnu dɔ de k'o la ko ni fanga bɛ bin ko mɔgɔ bɛ taama olu kan ko mɔgɔ bɛ taama olu kan ko tɛ dɛ i ma parti dɔ fɔ nɔgɔnin ka parti ma fɔ i dɔgɔnin ka parti de fɛngɛ la o i ma fɔ dɛ EFR na awa yelen kura a bɛ fɛn kɔrɔ yelen kura a bɛna kɛ yelen kɔrɔ ye donc ye olu b'a la donc ninnu ko ka taa o ye baara de kɛ ka taa nin bɛɛ la bon assise de bɛ kɛ ka taa t'olu ɲɛsira la olu tɛ taa assise la olu de ye CEDEAO maaw bɛ baara kɛ la o CEDEAO yɛrɛ rencontre bɛ kɛ kunun ko CEDEAO ko nka ko élection bɛ kɛ a diyara n ye a ma diya n ye ka tɛmɛ en février. Non, ko sinon ko bɛ sanction jugu ta an kan. mais an bɛ min fɔ CEDEAO k'a faamuya o CEDEAO kɔrɔnin de y'i kanto yan ko Mali kɔnɔ ka taa dɔn Amadu Tuma Ture minɛlen ka taa dɔn olu de ye coup d'état ko kuma fɔ démission dira olu de ma. o CEDEAO kɔrɔnin de y'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita tɛ gɛn ka bɔ fanga la. Ko ten. o CEDEAO kɔrɔnin de y'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min ka taa dɔn la situation est très claire ko militaire ti kɛ président ye. o CEDEAO ɲɛ bosonnen hali min kɛra président ye o ma se ka fɛn fɔ. o CEDEAO de ko jamana bɛ position min na anw ɲɛ bɛ bɛɛ kan ka taa mais modification des mandats kɛra troisième mandat que ça soit la Côte d'Ivoire que ça soit la Guinée Guinée bɛ gɛlɛya la tuma min CEDEAO ye ɲɛ tugu kalabanciya la ko o CEDEAO kelen de jɔra mandat modifié la o la or nana a sɛbɛnni bɛ CEDEAO ka mandat kɔnɔ ko les dirigeants n'o ye fɛn gérer min bɛ taa u ka jamana contre la CEDEAO ka ka sanction ta o la CEDEAO dɛsɛra Alassane a tora o maloya la n'o tɛ ni ne de Alassane ni maa ye danbetigi ye ale tun ma kan ka taa hali Guinée kuma in na parce que déjà ale o fila o de ka mandat modifié kosɛbɛ o de ka o kelen jɛgɛw don mais Ala k'a to Alassane yɛrɛ ka bi Ala k'a to ale yɛrɛ kan ka daji perdu sa Ala k'a to ale bi dogo jugana bɛɛ ye Ala k'a to awɔ a bɛ ka kɛ bugu ye parce que donc maa o maa bɛ taa jamana contre la jamana sariya contre la aw bɛnna min kan Ala kana to ka taa dɔgɔ i ka se ka dɔgɔ hakilina dɔw ta ka taa k'u ka jamana bila gɛlɛya kɔnɔna na donc aujourd'hui CEDEAO ye min fɔ o ye nin o ko k'olu bɛ fɛ ko Guinée élection ka kɛ 6 mois kɔnɔ ko anw ta ko février mais ne bɛ ɲininkali de bolo la baara min ma daminɛ ka taa dɔgɔ élection ko ka taa min na ni gɛlɛya Mali kɔnɔna na mais n'i k'i bɛ taa 6 mois la élection na i bɛ solution de sɔrɔ la wa i bɛ solution de tiɲɛ. Mali ci dɔrɔn de don kɛ. mais n bɛ min fɔ aussi ka dɔgɔ sokɛli n'a ka mɔgɔ ye il faut k'o ka baara kɛ. parce que o ye daminɛna. o ka baara kɛ dɛ. Ala ka tiɲɛ n'a fɔ o tɛ baara la. kuma n'i y'a fɔ k'o tɛ baara la. c'est que réforme mɔgɔw tɛ taa fɛn wɛrɛ foyi propose la aw ye. an tɛ ka foyi ye min ɲɛnabɔra foyi tɛ ka ye. parce que n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛnlen t'a ko la.
parce que business b'a la wari b'a la parce que olu dɔw bɛ yen élection fɛn min organisé a kana sigi olu bɛ nafa sɔrɔ a la olu bɛ marché donc dɔw tɛ fɛ na ka kɛ donc gɛlɛya b'a kɔnɔna gɛlɛya belebele mais une chose est sûre an bɛ taa élection na dɛ mais élection mais n'o tɛ a ka labɛn ne bɛ min nɔfɛ ne bɛ min dɔn e bɛ ka min dɔn sisan o CEDEAO ko an ka élection ka kɛ nin date in na CEDEAO k'u bɛ sélection ta an kama olu de bɛ ka farafinna fɛnw bɛɛ ta o jamana ɲɛmɔgɔ ninnu est ce que olu jɔn bɛ n'u ka jamana ni basigi bɛ yen u bɛ fɛɛrɛw de kɛ la pour que k'u yɛrɛ datugu n'u tɛ yen don min na u kɔ ka se ka datugu wa u b'o de fɛɛrɛ de tigɛ la wa ou bien ni malidenw de ko k'u ka jamana ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten cogo bon siralen don coup d'état de ɲɛ Afrique la est ce que ni malidenw wulila k'u jɔ CEDEAO bɛ se ka k'u kɛ cogo di malidenw y'u jɔ malidenw c'est à dire a ma b'a sigi tigɛ n'a a kɛra n'a ka tɛmɛ bɔra la foyi bɛ bɔ a la donc élection bɛ kɛ n'a préparé mais min don an ka mɔgɔw kana sigi parce que o sigilen don kuma caman de bɛ caya la nka donc réforme baara dira o ma i kasa n'a ka mɔgɔw ka baara kɛ ale bɛ sigi l'administration territoriale o ka baara kɛ pour que les gens sentent que fɛn bɛ bouger fɛn de bɛ ka bouger quoi mais le problème c'est que moi je suis mieux de fɔ anw ka USR la nous on est d'accord k'a fɔ prolongation bɛ kɛ a kana tɛmɛ 6 mois kan parce que ni baara tɔ bɛ la o bɛ yaala dilan ka baara na kɛ mais 6 mois kɔnɔna na n'an y'o fara nin kan baara bɛ se ka kɛ ka kɛ jɛya kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ pour an ka élection awɔ an tɛ to k'a fɔ n ka dɔgɔ ko ka kɛ cogoya dɔ la ne ko ko minute kelen tɛ fara kan dɛ o ye kuma de sa o ye kuma de ka taa an tɛna taa élection bakile la coup d'état wɛrɛ ka kɛ o ayi donc maintenant élection ka kɛ jɛya kɔnɔna na maintenant le problème c'est que élection bɛ kɛ cogo di mɔgɔ kana yira olu yɛrɛ fɛ ka se ka fɔ ye mɔgɔ soutien baara ka kɛ jɛya kɔnɔ an ka bɔ nin kɔnɔna na an ka président démocratie sɔrɔ mais olu bɛ min nɔfɛ o sirannen don parce que caman ye suyɛli kɛ caman b'a dɔn ka taa ko bɛ cogo min kisi t'o ye wari bolo bolo o bɛ jamanadenw san cogo min dɔw yɛrɛ bɛ ka dɔn ko olu ye ɲɛmaa kɔrɔw ye ka na olu ko ils sont prêts à acheter les gens 50 000 francs 50 000 francs donc an bɛ foli kɛ ka nin yɔrɔnin bila nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ k'an ka foli laban kɛ an ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen min k'a laban donc k'a fɔ baara bɛ yen maliyɛnw k'a faamuya mais min bɛ bɔ anw da an bɛ analyse de kɛ n'an tilala ni min ma sɔn ka bɛ se k'a fɔ ko an ma sɔn nin kɔnɔna na awo an bɛ téléphone di maa ma maa fila ka tɛmɛ 29 74 78 radio et fréquence la mais ne ka numéro tɛ dɛ ne ka numéro tɛ a b'a wele fɛnkɛ de la mɔgɔ commencera ka don ne ka numéro la ayi a b'a ta fixe de la a bɛ garijɛgɛ de d'aw ma mɔgɔ fila mɔgɔ kelen bɛ allo salamu aleykum aleykum salaam rahmatulah tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ko bulonɛ dɔgɔnin de ye bulonɛ amagula amugo a bɛ fɛ ka kuma min cogo de fɛ o vas-y bon c'est-à-dire a ka idée ninnu ka di n ye parce que depuis toujours an b'a lamɛn quoi a ka émission tɛmɛ arajo ninnu fɛn ninnu la n b'a lamɛn donc n sɔrɔ n ta ye cogo la donc parfini n nana lamɛn allo an tulo b'i la voilà parfini n nana lamɛn mo sababu fɛn saba b'a bolo o de ka di ne ye ne fɛ a k'o k'a ka parti yɛrɛ débuté quoi yɛrɛwoloya halalaya ani danbetigiya donc ni nin jiginna mɔgɔ o mɔgɔ la i ma ɲi i ma ɲi dɛ bon ni y'an tiɲɛ k'an ka ko bɛɛ tiɲɛ k'a perezida yɛrɛba responsable ɲɛnama tɛ yen ko tɛ confier mɔgɔ ɲɛnama la i ka kɛ mɔgɔ sugu ye bɔyɔrɔ t'i la c'est-à-dire a k'a bama o yɔrɔnin kan dɛ a kana bila dɛ ɲɛjugu ni ɲɛɲuman n'ala sɔnna a b'a to a k'o yɔrɔnin bila n'ala sɔnna a kana de bila minɛ yɛrɛwoloya danbetigiya halalaya a kana bila dɛ n'a y'a bila dɔrɔn perezida yɛlɛmana parce que an bɛ yɛlɛma de k'an kɛ dɔwɛrɛ min t'an kun fanga man ka di mɔgɔ ma walahi bɔkolo tɛ mɔgɔ min na a man ka kɛ bɔkolo ɲɛnama kan ka sɔrɔ i la bi hali dutigiya ɲɛnama ni bɔkolo ɲɛnama t'i la a du tɛ kɛ du ɲɛnama ye karitiya mara ni bɔkolo ɲɛnama t'i la a tɛ kɛ kariti ɲɛnama ye k'a kɛ ten dɔrɔn karisa bɛ yen dɔ b'a kun ou bien karisa bɛ yen a nana a ye nin kalanso kɛ an mago t'u la sa fo an k'an bɔkolo de kɛ a ka ko tɔ wa a to ten sa voilà i bɛ a to ten de an bɛ voilà an b'i fo merci nin ye contribution de ye